An ka foli bɛ an lagɛbaa bɛɛ lajɛlen ye minnu kan. An ka foli bɛ an lagɛbaa bɛɛ lajɛlen k'a ladɔnniya ko nin y'aw donni aw ka jɛmukan kɔnɔ dɔgɔkun kibaru ale bɛ lase aw ma samedi o samedi ka taa 9h la ka taa bila 10h la aw balimakɛ Bubakari Kɔlɔn Samake fɛ. Dɔgɔkun kibaru ale ye jɛmukan min ka wele bɛ se maa minnu ka baara ye kunnafoni ɲinini, kunnafoni sɛgɛsɛgɛli fo ka taa se kunnafoni jɛnsɛnli ma. U bɛ na bi an b'an da don dɔgɔkun kɔnɔ kibaruba minnu kɛra an bɛ walawalali k'o la walasa u bɛ se ka faamuyali di an lagɛbaaw ani an filɛlibagaw ma cogo min na. Bi dɔgɔkun kibaru an ka wele sera maa fila min ma n'o b'an ka plateau kan n'olu bɛn'u hakilina d'an ma. Olu ti mɔgɔ dogolen an ka plateau kan, nin y'u siɲɛ caman u b'an ka plateau in kan. Makan Fofana e bɛ an bolo bi dɔgɔkun kibaru émission kɛnɛ kan an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Merci beaucoup. Donc, Moussa Konate, et fanaye kunnafoni dila ye, an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka invitation na dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. Fɔlɔ y'an wele ka na faso baara la diyara n ye ka Makan fo ka lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ka technicien ba fo n'o ye Keba ye ale min bɛ régie la nin waati in na ka ɲɛmaaso fo n'o ye ayiwa an kɔrɔkɛ Kasimi ye. Ko maaw k'u kilo kɛrɛ bɔsi. Basi t'a la. Donc ni ne b'an don an ka bi jɛmukan kɔnɔ dɔgɔkun kibaru bi semaine na an y'a jateminɛ ka ye fo ka taa se semaine tɛmɛlen ma kibaruya bakuruba dɔ kɔni bɛ Mali kɔnɔ kuma caman ba ka hakilina di a kan. Mais bi an bɛ plateau in sigi walasa maa minnu bɛ kunnafoni di yɛrɛ okumu kɔnɔ maa minnu ni kunnafoni ka surun olu bɛ se ka walawalali kan ye cogo min na u hakilina hali ka lagɛta ye min ye don nataw la ninnu kibaruya ninnu bɛ se ka taa wolo min na n'an b'a fɔ ma évolution u b'u da don kan. An y'a ye k'a fɔ mardi don ORTM sanfɛ flash spécial kɛra k'a jira k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ a n'a ka ministre u ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ ɲɔgɔn ye a wolola parti politique cili la. Yan'o cɛ an y'a ye k'a fɔ parti politique kun ka activité kun suspend semaine kelen avant ça. Yan'o cɛ fana an y'a ye k'a fɔ concertation dɔ tun bɛ régional ba ni Bamako ta kɛra olu kun ye recommandation dɔ kɛ. Bi an da bɛna don o dɔgɔkun in kɔnɔ kibaruba minnu kɛra n'an b'a fɔ o ma parti politique ka cili yɛrɛ Makan Fofana. Abrogation an bɛ se k'a faamu cogo di bakuruba la ni information in dira mardi ni bi cɛ e ye faamuyali jumɛn sɔrɔ a la ani i bɛ mɔgɔ minnu interviewer olu ye faamuyali jumɛn sɔrɔ a la. Effectivement, parti politique cili kɔni a kɛra parce que d'abord yan'a kɛ an b'a fɔ a tun bɛ mɔgɔ caman bolo k'a fɔ ko c'était absurde, c'était irréel k'a kɛ i b'a fɔ fɛn dɔ don mɔgɔ tɛ se k'a miiri k'a bɛ se ka kɛ mɔgɔ tɛ se k'a miiri ko vraiment an bɛna se bi ma k'a fɔ ko an bɛ Mali kɔnɔ parti politique tɛ jamana min kɔnɔ quoi. Nka ni mɔgɔ o mɔgɔ sakira kɔfɛ dɔɔni ka jateminɛ kɛ k'a minɛ avril la ka na se bi ma jɛrɛ minnu kɛra n'o ye concertation des forces vives ninnu ye ka na se sisan ma ani laseli minnu caman kɛra mɔgɔ b'u hakilila di mɔgɔ kan ka sigi ni nin ye k'a fɔ ko bi parti politique bɛna na ci parce que n'i ye processus jateminɛ an bɛ se k'a fɔ mɔgɔw hakilila préparer la dɔɔni quoi ka légitimité ɲini a na donc communication dama minnu kɛra a la wagati dɔ la fana yɛrɛ forcing kɛra yɔrɔ dɔw la fana yɛrɛ bi kɔni parti politique officiellement parti politique foyi tɛ Mali la ayiwa nin ko ninnu kɛra cogo di o ye babu wɛrɛ ye ce qui est sûr an bɛ jamana kɔnɔ bi a taacogo a kɛra media kunda ye o a kɛra sira wɛrɛ ye o an b'a fɔ jumɛn ni jumɛn de bɛna a bɛna wolo jumɛn ni jumɛn na ye ni komi an bɛ ka an ni kunnafonidilaw de bɛ ɲɔgɔn kan yan nɔ anw yɛrɛ ka hali baara cogoya forcément a bɛna na jouer a kan parce que n'i ye kunnafoni yɛrɛ ta k'a jateminɛ o tɛ Mali dɔrɔn ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna ye i bɛ taa sɔrɔ actualité politique o de bɛ dominer kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ bon ni animation de vie politique tɛ yen nɔ kunnafoni a bɛ caman bɔ kunnafoni na n'a ye caman bɔ a la anw de fana bɛna se ka peut-être fɛɛrɛ kura wɛrɛw sɔrɔ fɛn minnu bɛ yen n'o bɛ jamanadenw arranger kosɛbɛ n'o ye jamana ka sini ɲɛsigi ye k'an da don o kumaw la. Mais maa min sigilen don k'a lajɛ n'ale ale ma parti politique faamu parti politique yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ yɛrɛ. Ayiwa parti politique
a sigikun de ye u bɛ se ka fanga ɲini cogoya min na k'a labaara walasa ka jamana bɔ nɔgɔ la ka jamana mara walasa jamanadenw ka se ka lafiya. Donc a ɲinini yɔrɔw a ka ca, surtout an bɛ contexte min kɔnɔna la fanga ɲinini ye jumɛn ye a bɛ se ka daminɛ an ka minɛ togodaw la kana se fo faaba ma, k'a minɛ an ka commune na kana se région ma, kana donc fanga bɛ sɔrɔ cogo jumɛn na yarɔ anw fɛ yan nɔ a nɔgɔma ye a bɛ daminɛ min na o ye conseil communal ye mairie kɔnɔna na i ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ yen nɔ i bɛ bɔ yen nɔ kana fo wasabulon kɔnɔna na ka b'o la kana fo présidentya yɔrɔw la. Donc o y'u ka baara kumabaw ye fɔlɔ, sinon baara caman bɛ yen o b'o kɛ mɔgɔw la faamuya fasodenya yɛrɛ ka mɔgɔw la faamuya jamana taabolo ka mɔgɔw la former ka faso kan don mɔgɔw la, nin bɛɛ ye parti politique ka baaraw ye. Basi t'a la Musa, an bɛ na i fan fɛ an y'a ye k'a fɔ maa minnu ni jɛkulu minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan n'olu ka baara ye fanga ɲinini fanga baarali fo ka taa se fanga minɛli ma u bolo kɔnɔ walasa u bɛ se ka baara k'a la cogo min na u ka hakilina fɛ a yirala k'a fɔ o bɛɛ cira Mali kɔnɔ. Mais yan'an ka se cili yɛrɛ ma e bɛ se ka walawalali jumɛn k'an ye walasa mɔgɔw bɛ se k'u situer parce que wale dɔw de wolola dɔw la n'olu sera parti politique ci ma bi bi in na an bɛ don min na Mali kɔnɔ. Kolon ni ɲininkali diyara n ye Laji Burama ka fanga kɔnɔna na n ka hakili la majɛw dɔ kun bɛ an ka marabolo taabolo la ni fanga ɲini cogow la ani an ka cakɛdaw n'a bɛ fɔ les institutions politiques olu fana majɛbaw kun b'a la an kun bɛ tɔn min kɔnɔ n'o ye CEDEAO o kun ye laɲini kɛ a waati k'a fɔ majɛ b'anw fɛ ko n'i y'a ye tuma bɛɛ an ka kalataw an ka mara cogoyaw mankanw b'a la ayiwa ko ka fɛɛrɛ tigɛ ayiwa an ka falen don a la ka sanga ni an ka sisan laɲiniw ye o kun kɛra san 2018 waati an y'an t'o la san 2 kɔfɛ fanga nana dafiri kɔfɛ an ye san 1 kɛ Bandawo ye kalo 9 kɛ o talen kɔfɛ ayiwa Asimi n'a ka équipe nana donc olu nalen san 2021 kuncɛtɔ n ka hakili la sigi k'a fɔ ba kɛra ko ka maliyɛnw wele ka yɛlɛmaba don an ka taabolo la walasa Mali bɛ se ka sigi samara kura kɔnɔ. Donc o kɛra Assise nationale de la refondation du Mali o bɛ kuncɛ waati min na laɲini mun kɛra a laɲini bɛ taa 517. Voilà donc o laɲini mun b'a la a fɔra ko a wajibi de don a bɛ lawaleya a laɲiniw la belebeleba ye jumɛn ko ka dɔ bɔ parti politique kundama na o de fɔra ko ka dɔ bɔ kundama na wa ko ka fɛɛrɛ tigɛ nomadisme politique o ye min ye i b'a sɔrɔ e ka tɔn de y'i kɛ député ou bien i ka tɔn de y'i kɛ maire laka ou bien i ka tɔn de y'i kɛ conseiller municipal olu de baara kɛ u ka musaka n'u ka fanga n'u ka hakili n'u ka fɛɛrɛ ke e bila ka taa jɔyɔrɔ dɔ la e b'i to yen dɔrɔn paf i ta kuma wari bɛ proposer ou bien poste dɔ bɛ avantage dɔ bɛ i bɛ pan ka bɔ o la ka taa ayiwa musaka mun bɛ d'u ma foroba nafolo la n'a bɛ fɔ ko a 100 fu ani ɲari n'o bɛ taa 25 la o bɛ taa foroba jiginɛ na ka d'u ma wasa i n'a fɔ Makan y'a da don a la cogo min na u ka fɛɛrɛ tigɛ ka taa fasodenw yɔrɔ k'u hakiliw lami ka taa faso kanu na jamana mara k'u lafaamuya d'u ma k'u hakilinaw fana don o la o baaraw fana bɛ d'u ma ka sanga n'o wari ninnu ye donc maaw y'a jateminɛ ko k'o fɛn ninnu kɛ donc an nana to o kɔnɔna de la Choguel ka fɛn kɔnɔna na a bɛ kɛ a tɛ kɛ an y'a ye k'a fɔ u ka fanga ban kuma tiraillement cayara parce que o y'a yira k'a fɔ ko parti politique caman de créer la ko waati min na u bɛ k'a ɲini ka réforme kɛ ko parti politique bɛ ka créer donc faamuyaliba ma sɔrɔ o ko la donc an bɔra o hukumu kɔnɔna na an nana fɛn min bɛ tali kɛ général Ablaye Maiga ka waati donc o waati de ko in wulila ko kura a wulilen ko kura n ka hakili la ministre mun ɲɛsinnen don a ko n'o ye Mamani ye n'ale sɛmɛnen don ayiwa marabolo ɲɛma ka yɔrɔ la n'a bɛ f'a ma délégué auprès de la primature o ka yɔrɔ la donc o kɔni wulila ka parti politique sɛgɛrɛ u bɛ se ka baaraw kɛ cogo min na n y'a ye k'a fɔ ayiwa mara cɛbɔli ayiwa o ɲɛmaba n tɛ a ministre ma mais a ɲɛma Mali kan n'a bɛ f'a ma directeur national donc n'o ye Abdul Salam Jebtili o ye o k'a ye bataki ci parti 297 ko wasa u bɛ se ka na u b'u fɛ la fɔ ko parti bɛɛ y'a sɔrɔ nka ale balila ka min ye ka parti politique 101 de farala ɲɔgɔn kan ka taa ka hakilinaw don o di o hakilinaw bɛ tali kɛ jumɛn interdiction nomadisme politique et puis ko ka financement maintenu parti fana n'a bɛ ci
u ye condition do fo donc laɲini mun kɛra en grosso modo olu jaabi mun dira ma o jaabiw ma se ka olu permettre parce que olu ye technicien ye k'u y'u fara ɲɔgɔn kan k'a la ye cogo cogo u bɛna jateminɛ cogo min na dɔ bɛ parti politique kundama na k'olu ma se k'o ye donc o k'o siratigɛ kana la olu seginna tuguni ka na fasodenw yɔrɔ ka na olu ɲininka n'u kun k'u bɛ taa fo dugu ma a ka fɔ la ka tila tuguni ka na camancɛ la n'o ye niveau cercle non ka taa fo dugu ma ka na cercle la ka bɔ yen ka na régional la ka tila tuguni na ko directement ko déjà ko mécanisme minnu bɛ yen k'u ye gouverneur de wele k'a f'u ɲɛna représentant minnu bɛ yen maillon minnu bɛ yen u ka fɛɛrɛ tigɛ k'o wele bila olu ma u ka se ka na u k'u fɛla fɔ donc phase régionale kɛla ka na depuis phase régionale la cili ko kuma an y'a mɛn o yɔrɔ de la parce que parti politique bɔra k'a fɔ ko kɔ mɔna kan min kan jɛgɛ ma tila o kan kan o ye mun ye k'a fɔ ko kumasenw kan ka kɛ ni min kan ko ka dɔ bɔ parti politique kundama na o cili ko kuma nana mɛn fɛn wɛrɛw nana mɛn en même temps aussi ko ka dɔ fara président de la transition ka mandat kan kuma wɛrɛ jumɛn bɔra a kɔnɔ ko ka bɔ président de la transition na ka kɛ président de la république donc ko kumasenw bɔra a kɔnɔna na ko k'a sɔrɔ a ma sɔrɔ u kun kan ka ɲininka min na o kumasenw donnen don donc an y'a ye phase nationale la a fɛnw kalanna waati min na o y'a sɔrɔ phase fɔlɔ la surenchère wulila parce que parti politique wulila k'olu ni u bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn la olu balila k'a ye ko in bɛ ka kɛ donc ko in kɛcogo o m'olu diya gouvernement dun y'a yira k'a fɔ ko olu ye jaabi mun d'u ma o jaabi ninnu to olu wasa parce que u mɛnna k'u kɔnɔ donc parti politique y'a yira k'a fɔ k'olu ka maa mun bɛna ta a bɛ taa gouverneur de fɛ k'o tɛ olu ka maa sugandi c'est comme si kun bɛ di kuntigi ko k'olu tɛ taa o ko in donc an tor'o la an nana phase nationale la mankan cayara donc hakilina plateau télé conférence de presse meeting bɛ kɛ a tɛ kɛ an y'a bɛɛ suit donc an nana to o la ho ha paf décision nana bɔ ko ka activité politique suspend o kɛra recommandation primature kɛlen ko annoncé kuma min na parce que an ye hali primature kan fɛn phase nationale bannen kɔfɛ recommandation na olu sinsin fila de ka parti politique cili ani ka 5 ans di président de la transition ka statut fana changer je pense que o de kɛlen kɔfɛ mankan nana wuli voilà mɔgɔw nanu ka mécontentement yira palais da la voilà donc maintenant mécontentement an y'a ye k'a fɔ fɛnw avorté la donc suspension ma kɛ palais ta la mais vendredi mun u kun kan ka bɔ wɛrɛ kɛ ka taa o yɔrɔ la an y'a ye k'a fɔ déclaration kun bɛ ka kɛ de déclaration haineuse min bɛ na ni ayiwa ka maaw dusukun fitinɛ ka maaw su k'u fara ɲɔgɔn kan an y'a ye k'a fɔ olu kun lasew bɛ ka kɛ dɔw fɛ an y'a ye tension kun bɛ cogo min na n'u kun taara par expérience an y'a ye min kɛra Rwanda radio de 1000 km médiaw de kɛra o sababu ye siya dɔ bɛ yen u ko siya dɔ in ma faamu dɔw ma faamu dɔw bɔra dancogo ma ye olu la olu kun ye fagali kɛ donc o de kama différence mun bɛ public ni foule cɛ o y'o de i bɛ kuma fɔ peut-être e bɛ se i yɛrɛ la a bɛ bɔ e min yɔrɔ la mais maa minnu b'a la mais olu fana b'a minɛ cogoya mun na maa t'o cogoya dɔn donc le gouvernement a pris une décision sage m'a fɔ min kɛra ka kɔrɔ dɛ je parle pas de ça mais de fait que surenchère kun bɛ ka kɛ casser le niveau des deux côtés voilà le gouvernement ka mɔgɔ dɔw yɛrɛ tun ma ka tenir voilà défi lancé et puis encore ka dɔgɔyama yɛrɛ k'a la mɔgɔ dɔw yɛrɛ bibi na ni version rouge b'olu la ka jamana représente et puis en même temps o fana dɔrɔn tɛ dɔw fana min fɔ les partisans du gouvernement an y'a ye dɔw bɔra k'a fɔ ko ce sont des terroristes propos kun juguyara ko terroristes de don an ye terroristes gɛn ka bɔ nin yɔrɔ in na bon souvent propos dɔ bɛ bɔ mɔgɔw t'a porté minimiser parce que nous les hommes de médias an bɛ baara kɛ an b'a dɔn min b'a la et le danger dans ça an b'a ye k'a fɔ avec la prolifération des réseaux sociaux i b'a ye mɔgɔw bɛ taa a fɛnw bila u t'a dɔn yɛrɛ ko kojugu don donc o gɛlɛya kunbɛ le gouvernement a pris une décision nin yɔrɔ in na ne t'a fɔ min kɛra fɔ k'an se o yɔrɔ la mais k'a fɔ de fait que ka décision ta ka parti politique ka fɛn suspend moi tun bɛ gan dɛ parce que palais tɛ n b'a fɔ au niveau du boulevard de l'indépendance parce que défi modèle dɔ de lancera donc n'a kɛra tiraillement modèle dɔ ye an tun bɛ se ka plonger scénario dɔ kɔnɔ mɔgɔ si ka laɲini t'o ye par exemple a ma kɛ peut-être ni mɔgɔ min ma kɛ lamɛn sa a tɛ se k'a fɔ gouvernement ye décision min ta certes c'était et ka faamuyala c'était sage mais deux poids deux mesures de dos parce que d'un côté parti politique ka activité suspendue mais de l'autre côté mulu fana ye
propos haineux ou cités mulu fana défi lancé directement manifestation mulu ma fait manifestation volontaire comme mulu là olu bibina cranti fo itolu là parce que ayo lu fana réseaux sociaux sans fait et justement avant transition c'était des personnes presque inconnues, mais aujourd'hui, avec la transition il fanga douma, ce n'est pas n'importe qui ou si t'es justement, au propos mon kera, beaucoup de gens se sont posé la question où est la justice, surtout cybercriminalité. Des poids, des mesures. Voilà, k'a faut que kodo beke do yere nana ka parallèle ke parce que le roi bora a laissé mga vidéo tiketera. Min tara jo ila sisano, ko ka vidéo tiketera ka ta fambe. Talikera on nous fait quoi au blakata parce que oui quand on nous ni propos kera nous fait jusqu'à présent fouille mabo fouille make maube ku yere nyinga okula ko donc maintenant oui ko jengene donc fait mundo ou lu se ka femme mais la justice d'apprécier ni yorina kiri mo de biseka ni apprécier mais en tout cas une bonne partie de l'opinion ou be ku yere nyinga surtout kandon ou ku yere nyinga kosobe fo mo ba fuko ou ye adama kulubali ni ko imbe tugo ni ko mais c'est à lui d'apprécier. Une bonne partie de l'opinion se pose la question Mouna, Mamouni ni kuma propos onu nuke umaseka inquiété. Colombie ka min finyana oku ina weni. Bachisala et maka mese ngasi e mahaya ka fo musa daduna réaction chamana ka se recommandation fin recommandation annoncement fuka na se ame domina ko bi e musa dasira parti politique mo ko ani association politique ou luka réaction fuka ta se gouvernement reka réaction mais nebi une décision yi se ka mo interpréter tokodi ar am se kan une décision se ka famu tokodi na les événements de 91 par exemple mo ba parallèle mu ka fa est ce que c'était 91 histoire binin jila parce que 91 de na ni multipartisme 91 de na ni fenchamay 91 au bina jila mais au kuma tunu pe au folo quoi. Donc, abisa ka no sauver sono ko no bina jila aya ka fa mina min fo faroka ni ko ngwan flen ni ko tarata chugo mina ni jobala je pense que ndetna na insister quoi sinon beba do mi quoi ko mi ko mi bulo la chugo na na wolo mina bewi recommandation chose la ini mun kera mo ama bala mo shila parce que il y a une concertation il faut concertation nganga ke nyogo jeren nganga ke anya e tondo kuludo bora ga fo ka demander réseaux sociaux sans faire yano o lui fait mon fo do telo no na bo concertation kono yano donc balana ko te quoi et ni yora na manche ne dondro ga do politique publique cour konnana politique publique la étape de quoi il y a d'abord l'émergence ou bien ce qu'on appelle la mise en agenda. Ni a me agafoko ni problème kata ko ni problème e jamana kono. Parti politique ko intara tugo ko ni problème e jamana kono. D'abord Moussa Dado na kuma depuis boire clé, ibaga clé. Mais ni c'est akata ka inscrit agenda là, je pense que au kera ANRI fait nous fort pour le donner nous. En aucun lieu il n'a été question de dissoudre les partis politiques. Yoroshi la mafoko parti politique. On a parlé de relecture de la charte. Voilà. Relecture ni anga chigabo tu nyoka ensara la. Mais hakili ba to famia. Fin chaman de beitino. Ali statut chef de ville de l'opposition statut. Abrogation au kuma kuntino et relecture de kumino. Antina na mea kuna anana si ay ministry jepkile mu fo chose autant pour ma directeur administration territoriale directeur wartam sans femme me ko sobere assisi chose concertation et recommandation de la akumana anga forba jabaran sans fait wartam sans fait alego ko non ko ça ne met pas en cause l'existence des partis politiques donc la ñu kera ko ani charti feni kani parti politique ou ti ñogo insla fa ba ko parti politique na ci côté mais hala matme ko ngon flane dora former doron ko alisa ko to ko fe orlanki mango 91 fe on ubi jila ngo abisa ke a to be tunu jila o noy ou bien abisa ke era sauver je ne sais pas comment
Pourquoi ANR qu'on a toujours fin caman fɔlen don Musa ye recommandation fɔ n'i y'a kala fura bɛ taa se fo fura 31 ma 31 page fɛn caman b'a kɔnɔna na dɛ ni parti politique ta bɔra yen nɔ i ɲininka sini syndicat ta bara syndicat ka texte relecture ko kuma b'a la o yali o relecture fana bɛna na kɛ olu ka cili ye wa on ne sait pas. Basi t'a la Musa ye kuma fɛ ka fara ɲɔgɔn dɔ kan. A bɔra ka min fɔ ko k'u bɛ cogo la mun ta ka kɔni bɔra k'a fɔ k'u bɛ fɛn attaquer cour constitutionnelle la u tɛna ko bila parce que ale kuma na bon n'i y'a jateminɛ a bɛ comme jigi t'olu ye bilen parce que on sait que mun ta ka fut l'un des premiers acteurs de voilà des événements de voilà des précurseurs pas événement mais précurseurs mɔgɔ minnu kɛra sababu ye k'a ko la parce que ale y'o k'ale premier marche mun conduit ça trouvait qu'il avait 33 ans a tun bɛ san 33 de la waati o taama mun bolodara o taama in de kɛra sababu ye k'u taa n'o ye Mali démocratique n t'a ko kalama ayiwa an kun t'a yɔrɔ la donc Musa ne b'a fɛ ka question kelen poser kunna est-ce que an bɛ se ka démocratie définir k'a sɔrɔ multipartisme t'a la. Non, multipartisme ou fɛnw ci ça veut pas dire que maa kɛra o la mais à l'heure où nous sommes il y a un vide constitutionnel parce que n'i ko k'i bɛ an ka a donna waleya la a fɔra ko tant que constitution bɛ yen o kan ka ye o ye mais à l'heure où an bɛ ka kuma parti foyi tɛ association à caractère politique foyi tɛ. Mais est-ce que o bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ k'an bɛ tila ka an bɛ se ka est-ce que an bɛ se ka démocratie yɛrɛ définir k'a sɔrɔ multipartisme t'a la Mali yɛrɛ ka bɔ yen an ka taa diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ. Mais n'i ko démocratie o ye bɛɛ k'i fɛla fɔ multipartisme y'a jɔlan dɔ ye o y'a jɔsen dɔ ye donc o baara kan ka kɛ n'o ye et je pense a bɛ taa mun se. An bɛ ka ko dɔw ɲini yɔrɔ jan olu tɛ o fɛn minnu bɛ ka kɛ terikɛ n'i y'a ko k'i b'a ko bɛɛ ɲɛɲini sariya kunda su bɛ ko i la dɛ. Mais an ka ɲi ka fɛn ninnu bɛ ka fɔ de lamɛnba nin fɛn ninnu n bɛ k'o de f'i ɲɛna an bɛ taa tɔnniman de la quoi waati dɔ la i b'a ye k'a fɔ ko décret bɛ taa loi fɛnw ci ka bɔ yen dans la hiérarchie des normes i yɛrɛ b'a kɛcogo dɔn mais ko ninnu mun de bɛ ka fɔ a bɛ fɔ ko au nom de la refondation donc peut-être an k'o assumer dɔrɔn sinon n'i b'a ɲɛɲini sariya kunda bɛ sɛgɛn d'abord n bɛna démocratie ko in yɔrɔ la an ka multipartisme il faut se poser la question c'est quoi le multipartisme multipartisme suguya ka ca a suguya ka ca kojugu bon min m'anw fɛ yan nɔ multipartisme intégral ye i bɛ multipartisme dɔn ni parti sera fila ma dɔrɔn c'est le multipartisme donc a bɛ dépend jamanaw la o de la mɔgɔw bɛ justification sɔrɔ k'a fɔ ko ça ne met pas en cause le multipartisme mais o bɛɛ ye ko mana kɛ cogo o cogo munumunu yɔrɔ sɔrɔ a la fɛn minnu bɛ ka kɛ dɔrɔn peut-être a fɔ a bɛ ka kɛ au nom de la refondation n'i ko sinon a taa yɔrɔ ka jan constitution falenni mun de tun fɔra a kɔnɔna na yanni i sagi ko yɔrɔ jan ka constitution falenni a fɔra ko jɔn de kan ka constitution falen condition jumɛn ni jumɛn de fɔra a la mais pourtant ni condition kura ta mais a bɛ ka fɔ de k'a bɛ ka kɛ au nom de la refondation mais ni k'i b'a ɲɛɲini sariya kunda i bɛ sɛgɛn terikɛ maintenant an ka multipartisme kun ye multipartisme intégral de ye comme n y'a f'i ɲɛna cogo min na ni laɲini ninnu ko don fɛn dɔ bɛ yen nɔ population b'a laɲini bon an k'a kɛ population ou bien jamakuru dɔ b'a laɲini mais c'est pas forcément dit que c'est le peuple i bɛ taa constitution de 2023 kɔnɔ i bɛ peuple définition ta i b'a lajɛ i bɛ taa lajɛ ani an ka souveraineté i b'a ta i k'a lajɛ mɔgɔ kulu dama si tɛ se ka e yɛrɛ kɛ k'a fɔ ko aw yɛrɛ arroger souveraineté ko la d'accord maintenant i bɛ tila ka na i yɛrɛ ɲininka n bɛ k'a fɔ i kana ɲini sariya kunda i bɛ tila ka n'i yɛrɛ ɲininka k'a fɔ ko ANR ni concertation ko jumɛn ka girin jumɛn ye ani anw bɛ ka fɛn dɔ laɲini est-ce que a ka ɲi wa a man ɲi wa faama tɛ laɲini bɛɛ ta en compte dɛ mɔgɔ min bɛ jamana mara la a tɛ fɛn bɛɛ ta en compte dɛ a bɛ filɛli de kɛ min ka ɲi a man ɲi ensuite parti politique ko kunda ani kulu o kulu toujours en termes de politique publique parti politique ni multipartisme bɛ bila politique publique minɛn jumɛn de kɔnɔ c'est la politique constitutive donc au kɔnɔna na je pense que ni baara fanba bɛ kɛ baara fanba kan ka kɛ ni experts ani experts bɛ se ka kɛ jumɛn ye juristes b'a la minnu ye droit kɛ o b'a la sociologues b'a la ensuite politologues b'a la parce que i tɛ se ka nin baara kɛ olu kɔ abada ani acteurs parti politique acteurs yɛrɛ
bon société civile mɔgɔ dɔw bɛ se ka don a la mais e mana taa ko mɔgɔ ka hakili la fɔ parti politique kan mɔgɔ min t'a dɔn parti politique yɛrɛ yɛrɛ ye min ye cɔ mɔgɔ min t'a dɔn ko parti politique ka baara ye min ye cɔ ani parti politique n'i nana k'i bɛna kɛ tan ka kɛ tan a bɛna na ni kɔlɔlɔ min ye a kuma bɛ caya quoi donc c'est pour te dire que faama man k'a fɔ ko laɲini bɛɛ k'a b'a ta en compte quoi i b'a lajɛ min bɛ yen ce qui est possible k'o ta k'o kɛ mais n'i ko i bɛ laɲini bɛɛ ta ka kɛ a kuma bɛ caya dɛ laɲini kɔnɔna na ANR toujours e b'a kalama ko ANR kɔnɔna na a fɔlen ko a transition audit kɛ yan pourtant a b'a kɔnɔna na d'accord o la sisan transition audit kuma fɔlen don charte waati hakɛ min kun dira a kɔnɔna na n'o sera normalement n'a bɛ projet audit bɛ kɛ o mais n bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna dɔrɔn ɲɛmɔgɔ de b'a lajɛ ce qui est possible k'a kɛ mais pas forcément que jamanadenw ye min fɔ coûte que coûte k'i k'a kɛ quoi jamana ɲɛmɔgɔ e ɲɛ bɛ fɛn dɔw la jamanadenw ɲɛ t'o la o peut-être dɔw bɛ ka ko kɛ ni émotion bɛ ka kɛ ni ko wɛrɛ ye mais en réalité yɛrɛ olu t'o bɛɛ dɔn quoi. Basi t'a la Musa an ye ko kelen jateminɛ Makan kun da sira ma k'a fɔ avant même que concertation ko in kun ka daminɛ phase régionale ka daminɛ fo ka se Bamakɔ ma ka recommandation kɛ mɔgɔ caman kun bɔra k'a fɔ olu b'a fɛ a ka kɛ tan ne wa a bɛna kɛ tan parti politique cili la an kun y'a kumaw mɛn rumeur mɛn an kun ye Burkina ta ye an ye Niger ta ye mais e bɛ se k'a faamu cogo di Mali kɔnɔ généralement mɔgɔ minnu bɛ assister événement ninnu na concertation dialogue ninnu na u b'a fɔ k'a fɔ conclusion dira yɛrɛ k'a sɔrɔ olu tɛ o mɔgɔ caman an b'olu interview o b'a yira k'a fɔ avant même k'u ka don salle kɔnɔ kuma fɔ min kan ka bɔ salle kɔnɔ ka tile 2 tile 3 baara la ka ban o talen don ka ban. Ah bon? En tout cas, si tel est le cas, le peuple a été trahi presque kacha. C'est que do to interview là où il a fait. Donc on a mon sur la mort mun be ka fo ko jabu bora kaso ko make. Oui, mais ni jabi par exemple parti politique chilien a rumeur kumbe avant même que phase nationale kuma damino ou bien phase régionale kuma damino ko rumeur mo chama ku ya. Ni ko rumeur allez kala sema non ay kulu do fo lu ala c'est par exemple moi je travaille avec le CDM nya ye ka fo lu ka langinu na lu mena ka fo voilà, mais parce que moi je travaille avec CEDEM, ça c'est une réalité. Voilà, donc la Nino de Keko 5 ans d'assimilation, Koka Assimi qui est président de la transition, ce n'est caché des personnes parce que beaucoup de publications qui ont publié, donc Nico Rumeur, et en même temps aussi parti politique Chili, je pense bien ces derniers temps 3 ou 4 mois comme ça là, Niebala, à comment on avait beau jusqu'à ce que on a vu que les recommandations nabo par la forme et le fond débat monkera à travers la concertation des forces vives diabo boro konana. Sinon, en vrai dire, je travaille avec CEDEM, nya ye ka fo lu kon ba fe. Ngone rumeur a kuma obe dugu kona kana ci akati a kuma obe mo be ka kuma fo a mena ka fo a kuma odo be sena ko parti politique ame ka kuma me ko kaninke donc kuma kon kumbe. Voilà, mais on a vu que mais pour la première fois mo kana fo ka fo ko mingu kan fo ko wajibi de do ka bebe kete sinon alamba don par le passé il be kan nunga wate parce que fanga il ba soro do ba kono do be do la somi ka fo ni keto la donc nous faut nunga me ke dugu no no bena no yi o ko be ke ce n'est pas une première mais c'est l'important c'est quoi avoir statut mina aka ko yere parce que e bora ka min fo ne sisa no ka fo do be ka fo ko jabu be bo ka soro lu yere te akalama ka fo ko ni jabi ni tara bon en tout cas tout yere reconnu à la en fait parce que on faut te luga barakelen quoi bon nous tout yere reconnu parce que concertation est mieux bega langini de mais en général je pense jama de ga langini beta parce que ebita iba kuma do fo e ba faire akete mais iba sur jama famba ba fo kale sonati donc nous tora ka ta peut-être certainement ni benano mo yo ba fo bon elle langini munke en salle qu'on ou bien ni niveau ina amaka ontai. Donc certainement je sais pas comment ça se passe parce que souvent neta sokono nyeuda ka fo concertation nous ba mayon sigi tuko na ka fo kibe na do détail là ni ngome no faudra oui mais fin de faut tin quoi une semaine te fouille là et bibi na ni ko ambe parti politique ko nchira bon nyuma a consommer na ka ba donc amba kono mais ebolo kasa chili la mardi la ka sebila ni ka bakuruba jatemina ni bakuruba jatemina la et ni solution ne wa ou bien ni erreur politique de solution bon ni ko solution ou erreur politique moi je pourrais dire que erreur politique de venant des politiques
parce que position yɛrɛ de u ye ma se ka bɛn ko la n'i y'a ye an sera nin ma bi parce que olu yɛrɛ ma se ka u ka espace assaini ça il faut le reconnaître. Mais domaine caman bɛ mais dans le domaine caman bɛ ta secteur caman bɛ Mali la non mais dans le parce que i ye ɲininka politique mɔgɔw de ka ko la ni don min na n'i ye ɲininka o fana na n'an kan ka min fɔ o la an b'o fɔ mais bi temps tout a bɛ politique mɔgɔw ka da dilan donc n bɛ kuma n'o de ye sinon don min na n'i nana ko ayiwa an ka taa kiiri tigilamaw fɛ an kan ka min fɔ o ko la ko mun b'o kɔnɔna na an b'o fɔ ou bien soit an ka taa journaliste ne yɛrɛ kunnafonidila ye k'an ka taa an ka yɔrɔ bɛɛ bɛ dɔ ka so sisan nɔ n'i nana n'an ta ye fana min fana b'an ta ye kɔnɔna na an b'o kuma fɔ mais bi an bɛ ye k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ u ye succès kɛ mais erreur caman fana kɛra et nous avons vu ce dernier temps u ɲinɛna u ka parti politique baaraw la u yɛrɛ kun bɛ guerre de clan ani ka ɲɔgɔn anéanti donc u ɲinɛna essentiel kun jusqu'à ce que a nana kɛ sur l'haleine politique malien ou affaibli la parti politique ou bien quant à moi ou exister ne par la forme mais sur le fond fanga tout là donc ou constituer l'inter parce que fragmentation sera à un tel niveau ni ou fara ɲɔgɔn kan ma nɔgɔn dernière minute de la an y'a ye k'a fɔ dɔrɔn u farala ɲɔgɔn kan teliya la parce que u nana ye k'a fɔ ko ye sɛbɛ ye n'an bɔra nin phase in na dɔrɔn an ka ko cili o de bɛ na sen na n'o de ye directement il m'a 101 parti politique ou farala ɲɔgɔn kan parce que u y'u ka fɛnw bila kɛrɛfɛ parce qu'il faisait face à un même destin o ye ciliko de n'an ka mɛn nin président tu existes donc face à cette existence u farala ɲɔgɔn kan donc o ye u ka erreur politique je sais pas mais concernant aussi la refondation parce que laɲiniw dɔ de kɛra par le peuple malien bon si on s'en tient à la déclaration du directeur général et du directeur national là, de l'administration territoriale, Abdul Salam Djebtili, moi je suis pas technicien en la matière, lieu politique. Donc, soit un niveau qui veut double kundamana, wajibi de le donc, solution mon passera par ça. Donc, voilà, qu'à peuple interrogé, peuple unifié. Donc, ils sont pas passés de façon méthodique, faut qu'on a la walia. Donc, c'est qu'on peut dire, si ça continue comme ça, parce qu'ils ont dit, je ne sais pas. Parce qu'il y a une décision chamaye. Jamana ou la hal Mali qu'on a déclaré au bêta, mais ni attaquera au niveau de la justice, ni justice y prononcer, car là, si c'est inconstitutionnel, mais si c'est constitutionnel, n'a à valider. Est-ce que vous avez un tas ou donc on peut kala seme au fitinina parce qu'on sait qu'il faut réellement à pépé parce que mécanisme porte de sortie fitini ça c'est traduire l'acte le décret devant la cour constitutionnelle parce que une loi peut supprimer une loi président est décréta ou tient abrogation mais au clair tourner gatana et santé et santé il y a à voter. Et on dit, ça dit que Cour constitutionnelle, quel est le défendant, ou bien Cour suprême, je pense bien, au lieu de Coco, il ne joue pas le rôle d'un député. Est-ce que, au lieu de Benalaï, c'est des professionnels des droits. Donc maintenant, en vrai dire qu'il faut habiter, bon, je ne saurais rien dire, mais pour l'air, parti politique, vous connaissez. Jusqu'à présent, parce que décret Tara, à voter la santé là, donc parti politique, vous tira. Mais quitte à savoir que Koubinata au niveau de la Cour constitutionnelle qui attaque. On attend ce résultat. Est-ce que Koubinata ou Tenata à l'air, nous avons fait information bibolo fou tarafou mata ou qu'on a fait décision. Voilà. Ok, bon, c'est peut-être de leur droit qu'il faut qu'on mette à attaquer. Parce que bon, ne bolo espoir bâti non, espoir bâti mina, c'est vrai. Umar Marko ka parti politique sadi takera ya no o atakera ala ke o manye mais ni senta ni senta ka galene d'abord avant mi va s'il faut que le pouvoir arrête le pouvoir fanga la job ne ba fo no asura ami république konnana quoi mais ami to amina bi ami transition de konnana non il m'a dit femme ni ebo baye abne abbalane la mina misal kelempe o fiana 2000 est-ce que 22 ans ni mafli fin cour suprême membre do ka retraité c'est là anga jamna ni mo ya ni exceptionnellement mo fla nyona do
k'u bɛ dɔ fara olu ka retraite âge kan ka taa o ye cour consulté a la parce que n'i ma fili a loi in ye loi organique de ye quoi o ye cour consulté a la cour ko non k'a ti bɛn k'a ni jamana sariya sun ti bɛn parce que ko mɔgɔ fila tɛ se ka taga bɔ corporation na quoi d'accord o ye cour ye min fɔ a ye cour y'a hakililadi kɛ o y'a to session min bɛ sen na CNT ka session min na o ye session tɛmɛnen u nana ordonnance ta cour tɛ ɲininka o la o a nana waleya n'o ye c'est pour te dire que ne dalen t'a la k'a fɔ ko fanga bɛ se ka fanga dɔ lajɔ k'a fɔ ko justice bɛna se ka on croise des doigts par voilà an bɛ se ka sigi k'a lajɛ ne c'est tout simplement une décision politique i y'a faamuya jamana ɲɛ répercussion non erreur ko kuma tɛ se ka fɔ o erreur ye mun ye n'a sɔrɔ i ye fɛn dɔ kɛ i t'a kɔlɔlɔ dɔn i m'a kɛ délibérément ne t'a fɔ erreur politique ne b'a fɔ décision politique de don o y'a calculer fɛn fɛn b'a kɔnɔna na o y'a calculer et puis étape de don n'i y'a jateminɛ étape wɔɔrɔ bɛ ɲɛfɛ ka na c'était très simple an ye wagati janba kɛ parti politique kun tɛ ka ne ka faamuya la o kun tɛ ka transition déranger wagati dɔ tɛmɛna o ye mankan ci dɛ mais kɔsa in na wagati caman kɛra o kun tɛ ka transition déranger mɔgɔ caman kun kɛlen don k'i da de an y'a ye mais ni sen a ɲuguɲugu na ɲagaɲaga wuli hali maa minnu an ɲinɛna mɔgɔ minnu kan a dɔw bɔra ka déclaration kɛ b'a misali teliman di ma o ye Alu Boubacar Diallo ADP Maliba ye mɔgɔ caman kun bɛ yen u kun kɛlen k'u da de u tɛ ka fɛn caman kɛ mais c'est un choix que la transition a fait et puis u bɛ ka assumer a n'a conséquence na fɛn bɛɛ lajɛlen maintenant e fila ka kɔlɔlɔ min fɔ d'abord i ye parti politique ci sisan kɔlɔlɔ ye jumɛn ye parti fɛn fɛn filɛ nin ye siège pratiquement caman bɛ yen siège b'u bolo économiquement ni nana jateminɛ siège ninnu a bɛna bila wajibi ye wa a tɛna na sara o a dɔw yɛrɛ bɛ yen permanent bɛ yen nɔ ou bien musa poste permanent bɛ yen olu u mɔgɔw tɛna na sara i b'a sɔrɔ gardien bɛ yen nɔ forcément olu bɛɛ bɛ bila u chômage ye ani fɛn caman caman partout fɛn fɛn bɛ yen a bien a bɛ kɛ cogo di non c'est à la justice de awɔ mi kana n'o ye n ye nin fɛn de fɔ an bɛ justice ma kɔnɔ directeur an y'a ye rencontre kɛ semaine in na je pense que a photo publiée par voilà l'écrivain Taïrouba les photos ont tellement circulé bon à Sien fait au cours de la rencontre à Coco bien que personne ne peut s'auto déclarer k'a fɔ ko parti bien ale de ta ou bien ale de b'a kɛ cogo ko donc bien fɛn o fɛn bɛ justice de bɛ na a patrimoine tila cogo a justice tɛ o parti bɛ yen nɔ i ka statut n'i ka règlement kɔnɔna na a fɔra ko hali ni parti bɛna di i ka parti bɛna na liquider don min na ni parti kan ka liquider a bien bɛ kɛ cogo min na a bɛ parti bɛɛ kɔnɔ min ta kan ka kɛ cogoya min na selon les partis o yɔrɔ bɛ yen nɔ voilà mais a bɛna ni conséquence économique min filɛ ka n da don o yɔrɔ de la sɔrɔ fan fɛ siège bɛ ka sara o maintenant a bɛ ka di mɔgɔ a bɛ ka sara dɔ kɔni ye o tigi bɛ perte kɛ i b'a sɔrɔ permanent bɛ mɔgɔ dɔw bolo permanent ninnu bɛ ka sara olu bɛna na chômage ye fɛn caman caman ani c'est vrai an ye verre minɛ ka kɛ i b'a fɔ bouteille c'est comme si c'était à moitié vide quoi ka kɛ i b'a fɔ non verre ma fa alors que an kan ka verre minɛ k'a fɔ ko ji dɔ b'a kɔnɔ parti politique certes a kɛra Mali domaine fɛn fɛn majɛ bɛ fan bɛɛ fɛ donc ne kun bolo an kun bɛ se ka solution sɔrɔ ka majɛ ninnu corriger cogoya min na k'a sɔrɔ an ma se nin niveau ma quoi mais autorité de ka décision ta motivation min b'a la olu de b'a motivation dɔn sinon ni nana cili kɛ o dɔrɔn tɛ solution ça ce n'est pas une politique en soi i y'a faamu o ye mesure de i ye mesure de ta maintenant n'i bɛna na politique dɔ de ta structure politique structurelle dɔ de ta ka na u ka charte wɛrɛ bila sen kan mɔgɔ t'a dɔn a bɛna na kɛ wagati min na donc o de la n bɛ k'a fɔ ko c'est une décision politique un choix assumé mais sous-région na les regards a bɛ Mali bɛna posture jumɛn ta parce que an y'a ye k'a fɔ en termes de bon sous-région tɛ se ka foyi bɔ a la jɔn bɛ se ka fɛn bɔ a la Nations Unies yarɔ hali Nations Unies mɔgɔ b'a fɔ ko Nations Unies ko décret min ta ko abrogé Nations Unies bɛ se ka mun k'a la foyi Nations Unies tɛ se ka foyi k'a la o mɔgɔ min fanga na don min na n'a ye min kɛ peut-être aw sigi k'a lajɛ aw tɛ se k'a bali o n'a kun bɛ se k'a bali est-ce que a kun bɛ se nin ma non ne kama regard yɛrɛ de ma regard bon et ce qui est sûr regard kɔnɔna na ce qui est sûr démocratie n'a b'a fɔ min ma ko dɔw b'a fɔ ko jamu fanga dɔw b'a fɔ ko bɛjɛ fanga a ɲɔngirilen de don fɔlɔ o donc n'a fɔra ka ɲɔngirilen don n'a kɛra sous-région na
et regarde bah tu vois là les gens s'attendaient à ça moi on s'est donné quoi Bashitala. Donc Musa dobe bologa farangan temna yana do bon am se ka min fo dɔrɔn réforme majeure foyi tɛ yen k'a tɛ se ka ta ko ni kɔlɔlɔ t'a la fɛn ko makankan ko se k'o faamu hali n'a sɔrɔ ANR la a fɔra ko partout kana ci je pense que conséquences b'a la a y'a conséquences fɔ ninnu bɛɛ bɛ kɛ na mais ça n'a pas commencé par ça municipal mɔgɔw an y'a ye k'a fɔ olu caman bɛ yen dɔw ma baaraw sɔrɔ ONG minnu tun bɛ yen fana an y'a ye olu caman bɛ yen bon réforme fana n'a ko de don parce que n'i y'o ko kana ni fɛn kura ye ko gɛrɛ kura b'o tɛ taa ni wɔyɔ kɔrɔ bamananw ko ten donc a kow ka gɛlɛn donc réforme fan o fan n'a a nana gɛlɛya b'a la avantage b'a la kɔlɔlɔ b'a la mais avantage bɛ se ka sumaya de parce que yanni aw kana kow sigi ka ko kuraw daminɛ olu nafaw ka commencer ka na a bɛ gɛlɛya dɔɔni donc a bɔra ka min fɔ effectivement gardien ninnu olu bɛ taa chômage la so min bɛ yen ni sisan location chaque mois a bɛ sara olu o ka sotigi ka so bɛ na labila a fɛn caman bɛ yen quoi parti hali parti cimisɛnninw dɔw bɛ yen bon a kun kɛlen don ka baara di mɔgɔ dama dama mais bon o estimé di n'i y'a essayé k'i b'a estimer k'a baaraw kɛ je pense bien si les journalistes et économistes et économique donc il va essayer de nous faire le bilan plus tard pour en se k'a dɔn n t'a dɔn f'ale bɛ évoluer au domaine na kosɛbɛ quoi. Mais ko conséquence b'a la avantage b'a la avantage jumɛn bɛ se ka kɛ ne parce que avantage ya certes comme i yɛrɛ ko réseaux sociaux ka propos caman bɛ yen mais an ɲɛ tɛ avantage caman cité la i bɛ se ka i n'a fɔ avantage jumɛn décision in na wa ni réforme in na parti politique bon n'a réformé parti politique wɛrɛw de bɛ kɛ non o de fɔra an b'a fɔ recul simplement non pas un recul mais ne ye min fɔ parce que n'i y'a ye loi mun bɛ yen n'a bɛ parti politique mɔgɔw yamara ka parti politique créer a loi nɔgɔyara kojugu ne ni maga ni fɛn an bɛ se k'an fara ɲɔgɔn kan sariya in kɛcogo durcissement ba t'a la quoi durcissement n bɛ nalen durcissement ba t'a la ça et puis parti politique la i b'a ye k'a fɔ à chaque congrès i b'a ye par frustration dɔ bɛ bɔ dɔw bɛ taa parti dɔ kɛ au lieu n'i cira de compétir dans le même parti ka fanga ɲini kura ye parce que an b'o de ye o n'i bɛ fanga ɲini i ni dɔw de bɛ ka taa wajibi de don fo dɔw ka san sɔrɔ mais an y'a ye k'a fɔ o de fil en aiguille partiw de kɛra ten finalement a nana kɛ parti ka ca mais base t'a bɛɛ donc on veut pas tout ça c'est bien il faut maintenir o ye ne ka vie personnelle il faut maintenir le multipartisme i ka mɔgɔw to u ka parti fɛ mais a kan ka cadrer la constitution par exemple la constitution de 2023 an y'a ka fɔ o tɛ en vigueur parce que c'est les élections de chambre o de b'o don en vigueur mais constitution de 92 liberté d'association mɔgɔw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan olu m'olu hakilina ye kelen certes e ye min fɔ sisan parti kelen kɔnɔ u bɛ congrès kɛ dɔ bɛ bila sanfɛ dɔ b'a ye k'a fɔ o t'ale fɛ la mɔgɔ ale bɛ taa parti wɛrɛ kelen mais justement constitution yɛrɛ de y'o permis a ye la liberté d'association. Non, mais charia on est qui mango, da do charia la. Par exemple, pour le parti politique chef ou d'oba foko, jamanadenw to ana chera, e ma mi famia. Constitution bi se ka kuma bakuruba fo. Kɔfɛ mun nana ni charte de parti politique o bɛ kuma parti kan ka balabara cogo min na a kan ka kɛ cogo min na i kan ka baaraw kɛ cogo min na u bɛ na kuma n'o de constitution b'a fɔ nin ka kɛ bakuruba la mais charia dɔ bɛ tila tuguni ka taa k'a walawala a ko ɲɛw kan ka sabati cogo min na quoi n t'a dɔn f'i bɛ k'a faamu o charia kun bɛ se ka durci ka sɔrɔ a ma kɛ ni nin ou bien bon certainement c'est sur cette voie là qu'ils ont choisi heureusement ou malheureusement ni voie en b'o de kɔnɔ donc quand on parle de ça donc on va s'assumer an b'a essayer ka baaraw kɛ min fɔ ka fara a ka kuma ka yɔrɔ in na dɔɔni dɔrɔn a faamuya ko n y'a f'i ɲɛna choix dɔ de don choix in assumera quoi sinon fɛn caman fɔra recommandation ninnu kɔnɔna na ani recommandation ninnu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la misali la k'a fɔ ko ka na ni 100 millions ye o de la n y'a f'i ɲɛna kuma min bɛ yen ni mɔgɔ min bɛ fɛn min dɔn o de kan ka ɲininka o la k'a fɔ ko ka na ni 100 millions ye ka parti politique créer maa maa bɛ parti politique ko dɔ i b'a réalité dɔn Mali bɛ Mali réalité dɔn i bɛ nin kuma fɔ wa o de la an bɛ k'a f'i ɲɛna ni kuma fɔra jamana ɲɛmɔgɔ a bɛ lajɛli de kɛ min ka ɲi ani min ka ɲi mais ni mɔgɔ ye min fɔ n'i ko b'a bɛɛ ta a bɛ gɛlɛya dɛ an bɛ misali teliman d'i ma dɔrɔn e bɛna ni 100 millions k'i bɛna na créer sisan cela veut dire que i bɛna na système dɔ de instaurer waritigiw dɔrɔn de bɛna na fɛn dɔ i ma bouger o une oligarchie voilà i bɛna na oligarchie i ma bouger o i ma foyi kɛ mais n'o yɛrɛ kan parce que sisan fo o kɔfɛ tuguni n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn parti politique ko filɛ nin ye o cira bi n bɛ ka lamɛnli kɛ n bɛ ka parti politique ɲɛmɔgɔ dɔ lamɛn o tigi bɛ ka a ka vocal la a bɛ k'a fɔ ko c'est vrai k'olu ka wolo sɛbɛn de fara la
comme ko lu ka wolo sɛbɛn faralen k'o t'olu fɛnɛ cela veut dire que antique il va fɔ dans les années 70 ou bien dans les années 80 an tɛna se ka k'o ye bi il y a une restriction de l'espace public maintenant virtuellement est-ce qu'il bɛna se ka mɔgɔw bali o ye kuma wɛrɛ ye mɔgɔw bɛ se k'u dogo identité wɛrɛw kɔfɛ donc animation espace public animé virtuellement mɔgɔ bɛ se k'o kɛ caman bɛ yen nɔ bi u tɛ jamana kɔnɔ yan nɔ i tɛna se k'olu bali u ka animation ni vie politique kɛ donc an kɔni fɛ yan nɔ sariya kunda a tɛ yen nɔ mais vie politique a bɛna na kɛ kɛcogo wɛrɛ la mɔgɔ si tɛ se k'o bali ensuite awɔ n'an tilala cybercriminalité cɛ bɛ o de la n y'a f'i ɲɛna non o de la n y'a f'i ɲɛna quoi o fɛɛrɛw bɛɛ talen don mais i b'a dɔn adamaden fana fɛɛrɛ ka bon quoi o de la n y'a f'i ɲɛna mɔgɔ min ye nin kuma in fɔ a tigi tɛ Mali la yan o kɔrɔ de ko peut-être olu hakilila ye min ye hali n'olu tɛ Mali la yan ko b'a kɛ o de la n bɛ k'a f'i ɲɛna n ko peut-être an kun bɛ se ka solution sɔrɔ min tɛ ni abrogation ye an kun bɛ se ka charte de relecture kɛ ko yɛrɛ dan kun ye min ye dɔrɔn le fait que activité politique kun suspendra ne bolo a kun bɛ se ka da o ma fɔlɔ voilà le fait que activité suspendra a kun bɛ se ka da o ma fɔlɔ en attendant que charte kura ka sɔrɔ fɛnw ka sɔrɔ hali ni bɛɛ hakilila kun t'o ye mais a kun bɛ se ka da o ma fɔlɔ n'o kɛra fana yɛrɛ ko toujours ni a fɔra ko baara ka kɛ ni ANR kɔnɔ k'o ye association charte loi min bɛ yen n'a bɛ association ni fɛnw kama a fɔra ko k'a lajɛ syndicat t'a fɔra ko k'a lajɛ sini a bɛna wolo mun na Baitala yɛrɛ ye kuma fɔ an bɛ thème in clôturer o kan choix de kɛra u y'u ka choix kɛ donc u y'a assumer an bɛ dugawu kɛ hali sisan Ala ka hakilinaw changer walasa jamanaden bɛɛ bɛ se ka don a la cogo min na o de b'an don an ka thème filanan kɔnɔ n'o bɛ presse concerné o presse concerné an y'a ye k'a fɔ Reporters sans frontières a y'a ka classement kɛ Musa question kelen bɛ k'an tantigɛ ma bi bi in na journaliste domaine kɔnɔ Mali la est-ce que e bɛ se k'a fɔ k'e ka baara la ko restriction dɔw b'a la ou bien k'e bɛ k'i yɛrɛ sentir en danger n'e b'a k'i ka journalistiya kɛ non ben mɔgɔw ma min faamu comme toute nation l'histoire de toute nation ni jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔna na o ye wajibi de journalistes kelen tɛ les libertés individuelles ou collectives sont restreintes o ye min ye maaw ka voilà kanabolaya o dɔ bɛ bɔ o la o ye wajibi de ni kɛlɛ nana par exemple hali ka a ta dɔrɔn dugu min bɛ yen i b'a ye sarata dɔw bɛ yen embargo de b'a la i tɛ se ka don ka bɔ kɛ comme a ka d'i ye cogo min na et journalistes en ce qui concerne les journalistes non kunnafoniya tɛ se ka di i n'a fɔ i bɛ république normale kɔnɔna na kɛlɛ tɛ yen fɛn tɛ yen donc n'i bɛ kunnafoniya di bi i bɛ a la i ye ko caman de kɛ yanni i k'a di vérification non vérification non i b'a sɔrɔ kunnafoniya jɛlen don parce que éthique yɔrɔ de baara o parce que déontologie o tɛ dɔwɛrɛ ye sariyakisɛ minnu bɛ sigi k'a fɔ i kan ka baara kɛ hukumu kɔnɔ mais éthique tɛ dɔwɛrɛ ye o ye sariya de y'a f'i ɲɛna k'i k'a kɛ ten i k'a kɛ ten i k'a kɛ ten min b'i bolo a jɛlen don nɔgɔ foyi t'a la i y'a principe bɛɛ respecter c'est équilibré mais i bɛ tila ka kunnafoniya la ye tuguni ka contexte la ye i kan k'a bila i man k'a bila o bɛ jateminɛ o ye kelen a filanan ye jumɛn i b'a sɔrɔ e mago bɛ mɔgɔ minnu na ka na olu ɲininka a dɔw caman bɛ yen n ye min f'i ɲɛna o tɛ sɔn ka kuma a donc a bɛ gɛlɛya don kunnafoni dila ka baaraw la i b'a sɔrɔ majɛw caman bɛ kɛ an b'o ye o ye fila a filanan ye jumɛn ye an y'a ye k'a fɔ an confrère dɔ minɛna du fait que a ye justice critiquer ka cybercriminalité oui k'o critiquer ka tila tuguni ministre de la justice n t'a dɔn ko sondage dɔ kɛra ko maliyɛn n'i ye maliyɛn sigi sigiyɔrɔma 100 o 100 ko 72 ko olu y'a jira k'a fɔ k'an ka kiiri taabolo ka ɲi un confrère actuellement il est en prison ale bɔra a ko non ko nin ko mun de ale ma so bɔ maintenant a démenti kɛ ka baaraw kɛ il y a certains genres journalistiques qui te permet de pouvoir critiquer subjectivité dɔw ye i n'a fɔ édito b'o la chronique b'o la olu ye les tribunes libres b'o la n'i b'a fɛ ka monde extérieur ko olu la contribuer ka journal kɔnɔna na donc a fɛnw bɛ yen mais a taara a yɛrɛ sɔrɔ espace virtuel. Et donc, l'affaire a été saisie, donc à Tarakasola. Sinon, si c'était les médias classiques, où là, ni à Kunyeko, Djengenen, qui est un amant de Beke, Athéna emprisonné. Et en même temps, ce dernier temps, il y a une cybercriminalité. Adama Koulibaly Bora, à Kobo, maintenant, aller flâner, journaliste ou en ce qui concerne Denis Depressé. Donc, maintenant, au niveau de cybercriminalité, pouvoir baler boulot fana ka barako
Et récemment, nous avons vu cela. Donc, en ce qui concerne les libertés, la liberté d'expression, ça, il faut les connaître, ce n'est plus comme avant. C'est comme si on est dans une situation normale. Il y a ce qu'on appelle la guerre de communication. C'est à partir du moment où on parle de communication, il y a moins d'infos. Information est minkera ibo di fo mais communication est minkera mais ba ma muchuga dola pour kuma dola ere akana chenike ou bien kuma dola ere akaja mawi pour ka maw haklisi voilà maka un ka fo fait classement na 2024 Malik 114 sur 180 il va faut Malik mais ma keme place keme ani tani nani place keme ani bi wo oshi sanfɛ Nina 2025 aya ka fɔ Mali taara yɛrɛ sɔrɔ maa 119 maa 180 cɛ halisa o b'a yira k'a fɔ Mali jiginna ni place 5 ye est-ce que e ka faamuya la ni classement parce que généralement y'a ye k'a fɔ ni extérieur ou bien ONG ou bien institution extérieure ninnu ye classement kɛ ou bien k'u ka écrit kɛ a bɛ démenti Mali la k'a fɔ nin t'anw ka hakilina ye anw bɛ se k'an ka baara kɛ gɛlɛya t'a la mɔgɔ caman yɛrɛ b'a fɔ ko n'i bɛ média extérieur bɛna kɛ k'a bɛ k'i ɲɛna i b'a fɔ Mali wulila de ko surtout i mana bɔ Mali la ka taa kɔ kan ko fo mɔgɔw b'i lajɛ i mana fɔ k'i bɔra Mali la ko i y'a ye u b'a jateminɛ k'a fɔ média ninnu bɛ ka ko ka dɔ fara a kan mais est ce que bi bi in na e ka journalisme domaine kɔnɔ e bɛ se k'a fɔ restriction dɔw b'i kan ou bien censure dɔw b'i yɛrɛ kan. Bon, yani n ka o question y répondre directement ne bɛ fɛ ka min fɔ i bɛ ka ko ka essayer ka jamana situation dramatiser ka kɛ i b'a fɔ jamana wulitɔ de do fɛn dɔ ko médiaw b'o kɛ d'accord o yɔrɔ bɛ se ka kɛ yen mais tiɲɛ fana ye min ye kunnafoni di gɛlɛyaba de b'a la an fɛ yan sisan gɛlɛyaba de b'a la mɔgɔw ka faamuyaw tɛ kelen ye quoi ne bolo o ye doctrine ko ye quoi anw ka doctrine na raison minnu bɛ ka fɔ walasa k'anw ka b'an bala an ka baara la ne bolo a ti bɛn mais doctrine ko do quoi i filɛ k'a fɔ ko an ye jɔyɔrɔ dɔw perdu n bɛna hakililajigi kɛ depuis 2021 on va à reculons an kun ye 99 ye 2021 99e classement in na an bɔr'o la 2022 111e place 111 an nan'o na an bɔr'o la 2023 113 2024 114 an bɛ ka segin kɔfɛ 2025 119 n'an tora nin taa cogo la a bɛ kɛ cogo di gɛlɛyaw bɛ yen nɔ i ye bɔra kan collègue min t'a fɔ Alfuseni t'a fɔ sisan anw ka laɲini de tun ye peut-être délit de presse ninnu filɛ nin ye a bɛ se ka dépénaliser cogo min na journaliste parce que anw ka baara de don mɔgɔ wɛrɛw bɛ kuma minnu kɛ olu bɛ se k'u t'u yɔrɔ sɔrɔ kaso la ko min na mais anw yɛrɛ ka baara ye kuma ni sɛbɛnni ni fɛn ninnu ye n'a ma jateminɛ dɔrɔn a man ɲi quoi il faudra que liberté ka di anw ma maintenant a ye yɔrɔ min fɔ éthique in bɛ yen nɔ o ye i yɛrɛ ka jateminɛ kɛ sa ne bolo an ka journalisme kɛlen ka nin fɛn ninnu bɛɛ labɛn ka bila quoi k'a fɔ jamana bɛ kɛlɛ kɔnɔ a bɛ fɛn kɔnɔ mais responsabilité min bɛ yen nɔ o ye journaliste ka responsabilité de n'i y'an ka charte ninnu ta k'a jateminɛ sisan an ka déontologie jateminɛ sisan a b'i wele ka na kɛ responsabilité dɔ ye donc a ye éthique min fɔ sa i yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la i conscience b'i bila yɔrɔ min na i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ tiɲɛ na nin ko in nin man ɲi yɛrɛ fiyewu n ye nin kɛ a bɛna na ni kɔlɔlɔ jumɛn ye n ye nin kɛ a bɛna nafa jumɛn ye jamana kɔnɔ i b'olu jateminɛ k'olu kɛ o ne bolo ni bateau ni pèlerin b'anw bolo ni fɛn b'anw bolo k'anw guider o y'olu de ye quoi maintenant n'i nana forcément k'i bɛna anw kɛ i ka communicants de ye tiɲɛ yɛrɛ la ne ka doctrine na o ti ɲɛ quoi liberté i bi anw ka liberté an ka hakɛw u lafasa k'an dɛmɛ k'u lafasa k'an ka hakɛw bato an ka se k'an ka baara kɛ lafiya kɔnɔna na maintenant yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛna na ni balawu ni fɛnw ye anw yɛrɛ dama je pense que anw tun kan ka baara dɔw k'olu la quoi o ti anw fɛ yan sisan o ye jumɛn ye yana ka se ko aki b'i wele ko bɛna na sanction administrative ye o ou bien k'a fɔ ko cybercriminalité bɛna na i wele o bon n tɛna n da don cybercriminalité in kɔnɔna na sinon fɛn caman bɛ yen ka fɔ surtout an ka baara sera ka mɛn jamana in cogoya kama n tɛna n da don o yɔrɔ la fɔlɔ quoi donc anw kan ka sanction des pairs de kɛ quoi i b'a dɔn anw ka sanction ye sanction dama dama ye anw ka sanction ye
sanction d'amende la sanction des pairs vraiment a kun bɛ an fɛ yan nɔ fɔlɔ mais sisan a tɛ ka baara parce que journaliste dɔ n'i kun filila fɔlɔ i yɛrɛ tɔɲɔgɔnw bɛ se k'i wele celui yɛrɛ kun sigilen dɔ u bɛ wele ka kuma i fɛ. Makan b'a fɛ k'o ko ninnu la kɔrɔbalenw yɛrɛ an ka eniw yɛrɛ o ko u yɛrɛ ma ɲɛ la parce que maa minnu yɛrɛ kun b'o ko kunna souvent olu yɛrɛ kun bɛ wale de finalement a nana ci. Voilà. Donc a ko ma nɔgɔ o mécanisme o cira o kun bɛ yen sanction de pair a y'o min fɔ o kun bɛ yen c'était ni fɛn dɔ kɛ bɛ voilà i bɛ wele o kɛ n'o k'i b'u sanctionner finalement disiba ko a nana ko la. Voilà ni ye kɔn baara in na e tɛ se ka ne wele ka taa n sigi e bɛ ɲininka n dala ka na ɲɛ nin wale in. Voilà donc finalement a cira donc an yɛrɛ ma o de kama ne y'a kuma f'i ɲɛna n ko an bɛ politique maaw de ka kuma na bi ni bɛlɛnin tuuru don n'a bɛ yen don min na an b'o fana kuma kɛ mais comme a da magara o yɔrɔ la mais n teliya k'o yɔrɔnin fɔ pour a ka continuer n'a ka kuma ye quoi a bɛ ka sanction de pair mun fɔ o kun bɛ yen mais min fana y'o tiɲɛ an ma bɛn a la o fana b'a la ka continuer n'i ka kuma ye. Moi je pense que donc anw bɛ ka nin recul min kɛ k'a kɛ i b'a fɔ ko an ka jamana faama min b'anw ko commande Reporters sans frontières o tɛ mais réalité dɔw de bɛ yen nɔ u b'olu ta k'u jateminɛ tiɲɛw de don i y'a ye an ye misaliya min fɔ sinon rapport min bɛ bɔ waati min na a y'a sɔrɔ Alfuseni ta in yɛrɛ kuma t'a la fɔlɔ yɛrɛ mais sanction minnu kɛra ka tɛmɛ an ye joliba taw kɛra fɛn wɛrɛw kɛra yan nɔ média wɛrɛw kɛra ko ni fitinin dɔw bɛ yen nɔ an b'a fɔ misaliya média étranger c'est toujours min ka doctrine kuma f'i ɲɛna ne bolo a tɛ sanction kun bɔ quoi. C'est vrai, an ka jamana ni jamana wɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na o yɔrɔ bɛ yen nɔ guerre médiatique bɛ yen guerre d'information bɛ o yɔrɔ bɛ yen nɔ mais ni anw fana ka liberté de la presse vraiment a ko ka gɛlɛn anw ma quoi a mana na kɛ cogo o cogo anw b'a défend parce que devoir dɔ de don anw bolo wajibi de don anw bolo an k'an ka kunnafoni di baara kɛ jamanadenw wa jamanadenw fana ka hakɛ de don olu ka droit de don o kunnafoni di mais nani nana k'i bɛna gɛlɛya anw bolo cogo sugu dɔ la an fana tɛna na sɔn i bolo dɛ. O de dun laban ta man di fanga tɛ maa min na généralement daman dɔ de la. N ko fanga tɛ côté min na daman dɔ de la généralement. Kosɛbɛ a bɛ ten de o ni fanga t'i la a bɛ dabiri da la a mɛnna ka dabiri anw da la jamana in kɔnɔ yan yɔrɔ caman a bɛ dabiri an da la an da dalen don mais Musa yɔrɔ min fɔ anw jɔyɔrɔ bɛ yen nɔ fɛn caman bɛ yen nɔ walasa anw ka baara bɛ nɔgɔya an bolo cogoya min na an ma sude kosɛbɛ quoi o yɔrɔ yɛrɛ de y'anw ka baara yɛrɛ gɛlɛya yɔrɔ an bolo. Halisa anw ma sude kosɛbɛ an bolo dilen tɛ ɲɔgɔn ma kosɛbɛ halisa. Est-ce que Mali corporation bɛɛ tɛ don o hukumu kɔnɔ. Ayi dɛ ni mɔgɔ ka kɛlɛ wulila anw de bɛ wuli an bɛ bɛɛ dɛmɛ i ka kɛlɛ kɛ mais an yɛrɛ dama ka kɛlɛ an tɛ se k'a kɛ o gɛlɛya b'anw kan.